lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma an b'a fɔ aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ marisi kalo tile 27 la san 2022 ni an ka baaraw daminɛni dɔgɔkun tɛmɛni ni o bɛna marisi kalo tile 19 ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ale ni gouvernement jɛkulu mɔgɔ dɔw u tagara ka taa Kucala ni ka taa u ka nisɔndiya yira yenkaw la ko sababuya kɛ ko Afriki jamana bɛɛ lajɛlen la ko Mali de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ko min sera ka kɔɔri sɛnɛ kosɛbɛ. Marisi kalo tile 18 min ye CEDEAO mɔgɔw ka ciden n'an b'a fɔ o ma ko Goodluck Jonathan ale kun nana an fɛ Mali la ko walasa a n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kalafili ko la cogoya min na o senfɛ an ka jamana mɔgɔw kun y'a laɲini ko ka kalo 36 de kɛ fanga na nka CEDEAO mɔgɔw ma sɔn o ma u tilala ka na tuguni kalo 29 na min ye an ka Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu fana ma sɔn o ma. O de senfɛ Asimi Goyita ale y'a yira u la k'a fɔ k'ale tɛ tɛmɛ kalo 24 kan nka o bɛɛ n'a ta u ma se ka bɛn fɔla o dɔgɔkun in na fo k'a kɛ CEDEAO mɔgɔw ka ciden o seginna ka taa nɔ na. Tarata marisi kalo tile 22 san 2022 agence de communication Job et FAL ni caman b'a dɔw la ko DEFA communication olu ye point de presse dɔ kɛ u sigiyɔrɔ la u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Amadou Diop ye ale ye sɛbɛn dɔ de don Lémacoten président kama ni an b'a fɔ o ma ko docteur Adama Traoré réseau malien des consommateurs du secteur des télécommunications et des TIC ko sababuya kɛ k'a ye kumakan min fɔ olu ma ko y'a yira k'a fɔ ko DEFA communication mɔgɔw ko wɔlɔfɔw de don ko wa ko ɲɔnu ka sigi sen kan ni a tɔgɔ kɔrɔ ni caman kun b'a dɔn o de la ko IKTL k'u ni olu mɔgɔw de jɛra ka baara kɛ n'o yɛlɛmana bibi na ka kɛ Orange ye k'a mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ko wɔlɔfɔw de don ka da o waleya kan Amadou Diop ye sɛbɛn don a kama ko sabula ni waleya min ye ko a ye kuma min fɔ ko kuma min ni tiɲɛ bɔlen tɛ k'olu y'u ka baara daminɛ Mali la ko kabini san 1997 k'o y'a sɔrɔ IKTL réseau yɛrɛ k'o kun ma dilan Mali yɛrɛ la fɔlɔ ko o de kosɔn ko ale filɛ ne ka sɛbɛn mun don k'a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔ si de kana se ale ma ko ka delili kɛ ko walasa ko k'a ka sɛbɛn bɔ docteur Adama Traoré kan hali bi ni waleya kelen na min ye GEPAC président ni an b'a fɔ o ma ko groupement professionnel des agences de communication ni ale bɛ wele Sidi Daɲogo ale ye kuma in sɛbɛntiya k'a fɔ ko DEFA communication ko malien akikaw yɛrɛ de don k'a mɔgɔ ninnu ye malien yɛrɛ de ko wa ko u b'u ka nisɔngɔ k'u b'o sara kuma bɛɛ ko wa k'u bɛ malien yɛrɛ fana caman ta baara la u fɛ yen nɔ o senfɛ k'olu tɛna jɛnɛ ko mɔgɔ si de k'a fɔ k'u bɛna olu ka image ko ka o tiɲɛ. Marisi kalo tile 22 min ye CEDEAO mɔgɔ ye olu ye bataki dɔ kɛ ni ka a kuma k'a ɲɛsin Ablaye Diop ma n'o ye an ka jamana kɔkanko minisiri ɲɛnabɔbaga ye o bataki in kɔnɔna na u kun ye invitation dɔ de kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Asimi Goyita ye k'a wele k'a ka taa sommet extraordinaire dɔ la min kun bolo dalen don Ghana Accra yen yɔrɔ la k'u kun bɛna taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kɛnɛ kan o senfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale kun ye an ka jamana minisiri dɔw de kun sugandi k'olu bɛ taa ko ka taa Mali représenter a kɛnɛ kan Alamusa min y'an ka jamana kɔkanko minisiri ye Ablaye Diop ale ye kunnafoni dɔ lase ni k'a yira k'a fɔ k'an ka jamana minisiri k'olu tɛna se ka ye ɲɔgɔnye in kɛnɛ kan ko k'o sababuya kɛ k'a yira la k'a fɔ ko ɲɔgɔnye in kun bolo dalen don minisiri an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama olu de ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn ko Mali tɛna se ka ye a kɛnɛ kan. Sumelu Bubeyi Mayiga i n'a fɔ caman b'a dɔn cogoya min na ale kun ye an ka jamana o minisiri kɔrɔ ye ale bangera juin kalo tile 8 na san 1954 ni o kɛra Gawo a y'a ka kalan kun fɔlɔ k'o daminɛ Gawo o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka taa Dakar ka taa kalan dɔ kɛ o fana bannen kɔfɛ a taara ka sanfɛ kalan tɔw k'o lase Faransi jamana kan a ye jɔyɔrɔ camanba o de sɔrɔ an fɛ Mali kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye min ye général Musa Traoré o ka fanga dafirili senfɛ ko Sumelu Bubeyi Mayiga a ka jɔyɔrɔba yira o fana na ko ni o kɛra san 1991 na ko o ka fanga dafirilen kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ wɛrɛ fana ni o kun ye Amadu Tumani Ture ko kun y'a sugandi k'a kɛ chef de cabinet wa ko Sumelu Bubeyi Mayiga a kɛra chef de cabinet Mali la fo sigiyɔrɔma 3 ATT ta tɛmɛnen kɔfɛ Alpha Umaru Konare fana ka fanga la ani Ibrahim Boubacar Keita ale fana ka fanga wagati la k'a kɛra ni mɔgɔ 3 ninnu bɛɛ lajɛlen ka chef de cabinet
ko fana tɛmɛnen kɔfɛ alibi ko min ye san 1993 k'a kɛra SA o ɲɛmɔgɔba in n'an b'a fɔ o ma ko sécurité d'État ko fana tɛmɛnen kɔfɛ k'a tilala ka kɛ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka ministre k'a kɛra o fana ye ko fo sigiyɔrɔma 2 ko filanan ko kɛra Ibrahim Boubacar Keita o fana ka fanga la ko san 2014 fana na ko min ye Sumeli Bube Mayiga ye k'a nana a yɛrɛ bɔ gouvernement la ko ka o sababuya kɛ fɛn dɔ ye nka ko tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko tun ye weleda lase a ma ka jɔyɔrɔ dɔ di a ma a ka jɔyɔrɔ laban Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ko tun y'a sɔrɔ a tun bɛ premier ministre de la k'a kɛlen ka sugandi ka kɛ premier ministre ye ko waleya dɔ tun kɛra an fɛ Mali la ko ni o kɛra Ogosago ko mɔgɔ sigiyɔrɔma 160 olu de fagara o senfɛ ko société civile ani parti politique jɛkulu dɔw olu mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka u ka nisɔngoya yira ko Sumeli Bube Mayiga ko k'a bɔ fanga la o senfɛ Ibrahim Boubacar Keita o y'a bɔ fanga la ni o bɛnna août kalo tile 26 la san 2021 a bɔlen kɔfɛ min y'an ka kiribulon tigilamɔgɔ ye olu ye weleda lase a ma ka ɲininkali dɔw kun kɛ a la ni o de ye ko an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka minɛn dɔw kun sana ani pankuru dɔ fana ni o fana kun sana Ibrahim Boubacar Keita ka fanga la ko caman farala o sɔngɔ kan o ye o ɲininkali ninnu kɛ a la ɲininkali ninnu tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'a minɛ ni don kelen na ni k'a datugu k'a don kaso la a mɛnna a ye wagati caman kɛ kaso la fo ka taa kɛ a ka banaw ko olu juguyara kosɛbɛ nka ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la ni o kɛra marisi kalo tile 21 san 2022 ni o kɛra nɛgɛ ɲɛ 12 wagati la tilegan fɛ k'a to lapitaniso dɔ la ni u b'a fɔ o ma ko clinique Pasteur a ka janaja o kɛra a yɛrɛ sigiyɔrɔ la ni o kɛra quartier du fleuve la mɔgɔw ye duwawudenw ka olu caman kɛ a ye ani mɔgɔ minnu dɔw fana jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu caman kun bɛ a kɛnɛ kan Ala ka hinɛ a la ka yafa kɛ a ma Etienne Fakaba Sissoko hali an ka sanfɛ école karamɔgɔ ye école min n'an b'a fɔ o ma ko faculté des sciences économiques et de gestion ni o bɛ kuma sɔrɔ ani musaka ko la kabini janvier kalo wagati la ale minɛna ka datugu an ka Bamako kasobonba la ko sababuya kɛ waleya dɔw de ye ko ni o ye siya woloma faux diplôme ani waleya dɔw fana min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw fujinɛ an ka jamana marabagaw kɔrɔ olu ni a ɲɔgɔn na nka bibi na k'a bɛ liberté provisoire la ni o de ye ko ka to so fɔlɔ ko ɲɛna ka kiri don cɛ kiri min yɛrɛ bolo dalen don avril kalo tile 13 la Sibiri marisi kalo tile 19 san 2022 ko na yɔrɔ la min ye Sevare sira ye compagnie de transport dɔ ko mɔgɔ 55 de tun bɛ o kɔnɔ olu bɔtɔ Gawo ka Bamakɔ sira sɛgɛrɛ k'u yɛlɛla bɔmu dɔ kan min sababu mɔgɔ min y'a kɛ o tigilamɔgɔ olu ma se k'a lakodɔn ko u kɛlen ka yɛlɛ mini kan ko mɔgɔ camanba ko olu sara ko wa camanba fana ko olu jogina ko minnu jogina k'u taara ni olu ye lapitaniso dɔ la ko ni u b'a fɔ o ma ko Somine Dolo de Sevare Alibi marisi kalo tile 19 la san 2022 Bankas mara la u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Bɛrɛnbɛ ale commune fana o dɔ bɛ yen nɔ ko Tori min ye banbagaci mɔgɔ dɔw ye minnu ma se k'a lakodɔn k'olu tagara mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna ko ka taga ni olu ye u fɛ ko wa ko mɔgɔ ninnu cɛla fana ko dugutigi fana bɛ a la ko sababuya sɔrɔla fɛn min fɛ ko banbagaci ninnu k'u tun bɛ fɛ ka taa u ka bagan de ta ani fɛn dɔw ko mɔgɔ dɔ de ye u bali u ma o senfɛ k'u tagara ni duguden dɔw ye u tatɔ fana k'u ye baganw ta u fɛ wa k'u tilala ka tasuma don fana mɔgɔ caman ka so la o senfɛ yen Eli tigilamɔgɔ olu ye laɲini dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye Tori Eli mɔgɔw ye olu ko an ka lakana tigilamɔgɔw k'u y'u seko n'u damayira kɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na Bamako n'a Mali n'a lamini bɛɛ lajɛlen la nka hali bi k'u ka caman fara u ka cɛsiri kan ko sabula ko min ye Tori mara ye ko lakanabaliya k'o de bɛ yen yɔrɔ la marisi kalo tile 18 ni o bɛnna alamisa ma ka dugu jɛ juma na sufɛla fɛ H-dans polisi dɔ ni a bɛ f'o ma ko Cheikh Abou Keita promotion 2005 ko compagnie de transport dɔw mɔgɔ dɔw nalen ko ka u to sɛgɛsɛgɛli la ko marifa tigilamɔgɔ dɔ mɔgɔ ma se ka lakodɔn ko bɔra ko ka kisɛ ci ni polisikɛ masina in na ko ni u waleya ninnu kɛra kita ko agent de sécurité dɔ la nka ko mɔgɔ min ye mugu ci a la a tigi ma se ka lakodɔn k'a bolila ka taa nka polisikɛ in yɛrɛ Ala ye ale ka kalifa minɛ a la an bɛ ye a fɔ Ala ka hinɛ la ka yafa kɛ a ma
Salifu Keita ale y'an ka jamana dɔnkilidalaba dɔ ye ale ni a ka jɛkulu mɔgɔw olu sɛbɛkɔrɔ dimina Mamadu Awa Gassama kɔrɔ ni ale ye Yelimani député kɔrɔ ye IRD ale ni CNT o jɛkulu mɔgɔ dɔ don ko sababuya kɛ k'a ye kumakan dɔ de fɔ arajoso dɔ kan. Mamadu Awa Gassama ale y'a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana politiki mɔgɔw ko ni olu ma se ka jamana mara ko ni olu ma se an ka jamana ko k'a mara ka ɲa ko an ka jɛ ko ka fara ɲɔgɔn kan ko ka gɔnbɛlɛ dɔ ɲini ko min bɛ Mali bɔ bolo la ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye. Salifu Keita n'a ka jɛkulu olu sɛbɛkɔrɔ dimina ko sabula ko Mamadu Awa Gassama ka nin waleya bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛna dusu don mɔgɔ jugu dɔw kɔnɔ ni ka olu sɛgɛrɛ ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ko mɔgɔ dɔw de bɛ taga baga olu ma ko ni u dɔw ma tunu ko walima u bɛ taga dɔw ta ka taa u bɔnɛ u nin na ko k'a kɛ saraka ye ko nin waleya minnu filɛ nin ye ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye ko dɔ bɛ se ka kojugu ta tuguni ni ka olu sɛgɛrɛ o de sen fɛ u ko k'u bɛ sɛbɛn ta ko k'a don a kama an ka kiribulon tigilamɔgɔ fɛ yen nka arajoso wɛrɛ kan min Mamadu Awa Gassama ye ale bɔra ka yafa deli kɛ k'ale ka kuma ko o ma faamu ko ale y'a ka kuma fɔ ka taa sira minnu fɛ k'a ma faamu o la o sen fɛ k'ale bɛ yafa deli kɛ. Marisi kalo tile 21 san 2022 an ka dɔnko ani seko tigilamɔgɔ dɔ ni caman b'a dɔw la ko Abulayi Jabate ale ni a ka mɔgɔ dɔw kun jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka taa terikɛ dɔ den ka kɔɲɔ na ko u natɔ ka bɔ yen nɔ k'u ye sirabanka kasara dɔ kɛ nka Ala barika la ko u bɛɛ lajɛlen ni sera ka kisi nka min ye Abulayi Jabate yɛrɛ k'a sen de karila u natɔ an b'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ a ye. Coupe du monde Qatar éliminatoire ale tago fɔlɔ o kɛra an fɛ yen nɔ Mali la marisi kalo tile 25 la san 2022 Mali ale ni Tunisie cɛ nka min ye Tunisie ale ye san sɔrɔ Mali kan a tago filanan o bɛna ta kɛ Tunisie yɛrɛ jamana kan ni o bolo dalen don tarata marisi kalo tile 29 na san 2022 an b'a fɔ ko Ala k'a kun cɛ ni hɛrɛ ye ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.